I tɔɲɔgɔn y'a fɔ ɲɛna ko i tɛ ka baara kɛ sisan. I jɔn fɔ? Non. I tɔɲɔgɔn de y'a fɔ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ f'i ɲɛna dɛ mais i tɔɲɔgɔn de y'a fɔ ɲɛna i tɛ ka baara kɛ sisan ko ni e nana sɔgɔmada fɛ ka ban i bɛna dɔɔnin kɛ dɔrɔn i bɛ bɔ kɛnɛ ma. A bɛɛ ni Ala cɛ patron galon na n'o wallahi billahi o tɛ tiɲɛ. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Vous présente. Sulja music. Imbrona mi fo jachenu Bintu Bintu ne ne to mani ketubi ma ala la jarabi do amu ala la jarabi ka fo yera la jarabi Bintu yera la jarabi ma fi la kuma ma fi mura ala ma fi la kuma man ne sawudo sino sasa le la da ila ka wallahi akere ko ma da ne ka sama ne oye ale no abe nto ma da no la je ne to ma ke to e bi ma sa ala la jarabi ne ta ala ni ka ala jarabi Bintu sabali Bintu sabali ne na twa kan ne na tu na kan ama ko na tempe shinde utepe ila stresse sa mi ya globala ne nyebe bela ne buska se mi dane ka meto muni lai ni kuma re fo ni na kuma fe mu na sura na kuma ne fo era nya avion parti ali bolo la mine masa ka mini fo ita ma ke ki yere la fia aba era la fia toli akoma na kula aba era la fia toli ni kele be ne bo e bra ala me na kan chemo to Aya che na uya aya che Bintu bronzo na ni na ha wenki awuli ga akawuli ga donye ne sabale di ma to ma ke na ka be kle sabale kachoro barai je ire kele no kom gomi ona ne du quoi village là oui paraquet Ouais, anglais. patron Ouais. Ori. Katulu, ça va? Ouais, alhamdulillah. anche Ah, ça va? ça va alhamdulillah Comment tu me vas? Ça va va quand? Ouais, mais alhamdulillah. Katulu Barad, ça va? Ouais, ça va, alhamdulillah, ça va. Ah, non, c'est bien. Et Nikileon, ça va? Patron, on a comment tiens, on me sera quel est. D'accord. On me yele drone. D'accord. Écoutez, Manganti, Nikileon. Non, Mangawi Bangate, wallah. D'accord. Et Ben Nakunda. Ouais. Ina unte kana pocho na barak tabulu Bon, on va là. I tɔɲɔgɔn y'a fɔ ɲɛna ko i tɛ ka baara kɛ sisan. I jɔn fɔ? Non. I tɔɲɔgɔn de y'a fɔ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ f'i ɲɛna dɛ mais i tɔɲɔgɔn de y'a fɔ ɲɛna i tɛ ka baara kɛ sisan ko ni e nana sɔgɔmada fɛ ka ban i bɛna dɔɔnin kɛ dɔrɔn i bɛ bɔ kɛnɛ ma. A bɛɛ ni Ala cɛ patron galon na n'o wallahi billahi o tɛ tiɲɛ. Jɔn fɔ kaliba tɛ u y'a fɔ de n tɛna mɔgɔ tɔgɔ f'i ɲɛna n'i y'a ye a fɔra i y'a kɛ de. Bintu n ye tile 3 min d'i ma i hakili bɛ tile 3 min tile 3 a ka sɔrɔ tɔgɔ ma kɛnɛya i tulo b'a la. Ma kan ni sɛbɛ fɔ i b'a kɛ an yɛrɛ bɛna taa Makɔrɔ de fɛ yen ka taa Tima furakɛ sisan nɔ. Taa Makɔrɔ fɛ yen i kɛ na furakɛli i tɛ ka taa n'a ye furakɛli yɔrɔ taa ka na matila kuma la fɔlɔ n ka i kana mɛn. N kana mɛn wa ma ko Makɔrɔ y'a fɔ ko ne y'ale ka baara kɛ ko ne taara n Tima furakɛli la k'ale ka baara de kɛ ne bɛ minɛn ko ka yɔrɔ furan
chaque ni fait wallahi bilo ba ga galon dana so appel pendant me bara ne bara me mo bara ke wa galon dana fam bi chaque ni fait mo ne ba bara ke atmana na fam an goto yi ma asma mais an ga barat ke barata bulala igol dabla ya ne tutlenga bara e ba ne tutlenga na do ne bara de ira ba ne ma imne fly fam tere ni ne ngware bula parce que muna e be tane fe ne be ti fe o juare bula fam sanga baraka sa nyafam wallahi o juare bula so ne tutlenga bara le ne bara e baraka la de sa na ngo fenta 6 ans e ne ma imne fly ne imne klempe drondi esi be ka fam ya fam donc il n'a faut ni wolo dogoni yo ne mne yore na yere dogoni donc ma imne fly donc ne abeti baraka ka nyako an na tige nyoko na kwa ante tige no ya fam ante tige voilà d'accord so ba faire faut tienta chida d'accord bon ni ko ni a folé te nous fait ça veut dire que il va sur à table de villa jugo de villa na jugo ti là à te fo Pour me mawara temberen betle. ne ngware bula ne ngware suno jugo fo itene la d'accord il va dabla il ka faire adabara quoi mais ka tulo ne jenta oh patron na mina ni president ne mien ta barala gausu ale to gausu ni mina ta barala ya gausu ça va wallahi gausu kulibali ça va alhamdulillah ki bele gani aga ya am ko chokole ça va alhamdulillah voilà wa e bali makoro wai fari Mane kula. ta kana kana Abdulila. ido me ido na sora nda fale Ne ba chete. Merci. Abdulila. Ina sura. Ya ma be fi. Ni wala mu fi amadu na be. jana bi wolo kera fui Wa adon so buya kama ni buya kama. Sinon ça c'est le ko. Ne ta fo ma ko e. burange ya fama ne re de wolo de Ama ko ko e. Ne ta to aka tane. Ni so dale maka na na sura kera na dugo na. Anga tembe chena. bintu No fembe chena mu. ere bena sara sarawa ouais are nit na sarare oro no nya ta barala ngoni na o mas binya nit na sarare ay ka tulo de la chef ça e bi se ka mo tabara la ke bono sara kasoro imande yininga ima fonfonde ye sans mon avis oro ne ba do te mo joni na ne na speaking do ba fam do ne nya ta barala na anga ka speaking na ne ta barala pas de souci ne mo juye o ne te mo juye o nte kuma flafo abe ele ba sara abe ga compte la ne ta sara wa kuma kan mantenta oro ne ta sarare ne won tin ne bon ni ta sara sarare d'accord ni ta sara c'est ton problème voilà c'est ton problème delli idella ko de temle anana sumo foite ni chen na nana no kanan le ro to ne ne ko ma ta ni no ma speaking sumo foite ni na me mo nga sa ne men sa ne por iba musa iba nga jama ka cha ni be jama ne fra kun kilinga ni be jira manoko mano à chaque fois il y a deux coups à chaque fois deux coups ni ngamo ni man deux coups ni fa ibna deux coups intérêt ou ni ndoko ni des trucs comme ça amna siko là et de basara no de la ni keleni ta j'ai pas de mots j'ai pas de mots eh il a télé ça e patron idella delli do koy ni nga pumati nana ka muso la jole to ko so chuga fo ite ambulo wallahi sabali kam so kono man wo se foite o kama ne nguma ta woni na nguma speaking la e woni wo sa ne so sarare ne saka sarare ni te dolo men kenen diama saka sarare ni be wor ko ni katolo la le ka chef dorme clé et woron nta sara nta tima et puis tenga compte là et si tu vas avec barabla Voilà. dolo men kelen o tinne jere c'est entre vous petit flafo ne beta quoi ya fama kambe ala iti ko fenela setigi ala seu bebe ala ibe se ka ne son bi ibe se ka ne son ibe se ka fɛn bɛɛ kɛ diɲɛ mɔgɔw bɛɛ ye ka diɲɛ bɛɛ ka nafolotigi ka sɔrɔ a ma foyi bɔ ala ka se la ala ne mun nana ka maram tun kɔ wallahi n t'a dɔn maram bɛ cogo o cogo ala m'a ɲini fɛ i ka n dɛmɛ n ka se ka i ka garisɛgɛ fɔ ni n ka se ka wari sɔrɔ n ka taa maram dɛmɛ ala ne bɛ nin sɛgɛn min na bi ne b'a dɔn Musa Kulibali t'a kalama ko ne bɛ nin ɲani in kɔnɔ n'o tɛ cɛ min don
Jamido, c'était Moussa Koulibaly. Mais en gagnant quand on est sérieux. Mais il n'est pas tant. On n'a pas donné béni. C'est quand on va doit ko do Kenya. Ala manyi ni fe iga du dema tiku be. Iku be dema. Uka na desa uka dema balo koro. Kachuru. Ala. Ni ko ndo joro benela. No go kuniga takale kana presen la kuniga sigi sasa. Magoro due musumni. Ate kala de niga fo kone beta ko ga magoro ga baratu ko ga na go mago kuniga na sa. Ale tene debe ko ina. Ne to nem nan ko ina tra ta no ga ba ale. Anta mama. Ante. Mama wala ga ala da. Ai siga bebe. Ma fie bi mo ntala bi ite sabali ki yere marabi ko su do mani yere na bali no furana ai na sigilanda gini sigi anno sigilanda gini sigi kuru fleni awo kuru takani sigi ala mi kira kama kanto indi ala mi kira kama be yere mana subagali mba wole de ite sabali kana wole ma wala be to bani wole idan isi yere mara to la kele ya idan ni ay nguya kuru ta gisi basite nga mena kuma kele finyana ga ble hakilila ika sanai iya kili kono odungu una sini ina na choroba mi sona ya ina fo nyaanya fie to no nga karamogo do ya ma fie te ya itale kofe ide ay fen chama sigi singa itale kofe ambe na mika fura bo ere domaine kon nana nye mika njoro nga ayende ka fen chama foye doani kon nana be bara mi kenya ko nga dance gala ko nga kai nga jeima ala kama ani doani kama o kuma kan kama nsona sabalila nyaka inde kila mama tu ya foye wanga nyuma ke donti labando wanga nyuma ke donti labando wa mina mi fie bita kofe ichike dore kani dembla ikata bara bana nya farima nga nte fo bukasa doron kama fo kun ka chanko jugu nebe na min fiena le so nyana maya e so ni wa yala maya filimu ne do mugo chama ba fo jena tika ka gele no jena tika ama gele ni ye jena tika gele ya yere bula be gele ya ni ya no ya fana be no ya nebe na min fie iye musodi comme ne muso e to mina wambe mi fi ika sabali ika segi ka sabali nyene maya hakili wa muso ya yera to ko munyu ani sabali ika sabali ika walide undo ika mugokoroba bonya denwo mugokoroba bonya bali c'est même pas me mere respect bonya mugokoroba bonya ba ya bi yoro de Kani perene bakuna orangide kani perene bakuna idari tima idari nako nere beka fura mi kela ateka mune kerade magora sabali me mune kerade abeno ga sabali ate kene ya mune la bita bole kwala ni sera no ki makene haramu kalabanci abe fakato sino ko bakato bela wuli kalabanci so be do dali kane ni ma mba bolo mba munu ma wala bella idari ati ani me mo bugo ale me mo neni ai idari wala mba fa
Tiba idella. Bi kunu. Ikara miliyan kman me. Bi kunu wallahi. Tiba idari. Ni ma so be kunu ka fo ko ne ko. Aya kai tiba kai. Ko ne te fe muso. Idella sa sabali idari. Abulo muso idari sabali. Sister, akunu nganga kuma fo. Akunu kuma me o magora jara. Kuma laban ye min ye resiporo laban kuma laban kuma tɛ min kɔfɛ ne makɔrɔ filɛ nin ne ŋaniya jɛlen don koyi ne ŋaniya bɛ kɔrɔ ne ŋaniya jɛlen don kɔrɔ mais ni seginna ka kuma kan an bɛ kɛlɛ dɛ ni ne ye n ta kɛ n daga nin laban bɛ ne faga yan ne ta kɛ n daga a bɛ ne faga yan dɛ ɲama ala kama ni bi bɔra la ka na se ni den fɛ yan a kɛnɛyara